An balima bamanankamɛnnaw an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Sikaso marabolo ye an b'a jira aw la k'a fɔ kunun n'o bɛnna dɛnɛ ma jume kalo tile 8 san 2023 min ye Sikaso marabolo kɔnɔna na ekɔliso caman de bɛ yen minnu ye trimestre kɔni daminɛ kunun dɛnɛ don n'o bɛnna mɛ kalo tile 8 ma san 2023 an b'a jira aw la k'a fɔ ekɔliso minnu kɔni ye trimestre kɔni daminɛ a bɛ daminɛ bagi BT1 ani BT2 jango o ka se ka examen minnu labɛnna jamana ma ɲɛmɔgɔw fɛ o ka se k'olu labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ an taamana ka taa complexe scolaire Fatumata Kulibali la an y'a ye k'a fɔ min ye baara nun kun bɛ ka daminɛ kosɛbɛ ekɔlidenw y'a jira k'a fɔ olu kun hakili kun sigilen don fo ka taa bila ekɔlimɛtiriw ani ekɔliso ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o y'a jira k'a fɔ olu ye labɛnw bɛɛ lajɛlen kun sabati walasa ekɔlidenw ka se ka trimestre nun kun kɛ ka ɲɛ jango o ka se ka examen national ni ka a baara nun tɛmɛ ko ɲɛ o bolo togoya min na an b'a jira aw la k'a fɔ kabi kunun nɛgɛ kaɲɛ 8 waati baara nun kɔni daminɛna ekɔliso caman na kɛrɛnkɛrɛnna complexe scolaire Fatumata Kulibali an fɛ Sikaso marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka jaabi ɲuman di an ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa jamana kɔrɔn fan fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye lakanabaliya ye a bɛ ka maa caman de kɔn kamana kan bi bi na jamana kɔrɔn fan fɛ a jira k'a fɔ ko min ye maliyɛn maa 8,000 bɔɲɔgɔnko olu kɔni dagalen bɛ Mali ani Niger dancɛ la o kunnafoni kɔni dira jɛkulu fɛ jɛkulu minnu ka baara bɛnnen don buna adamadenya ka lafasali ma o ye kɔni kunnafoni kɔni di nin dɔgɔkun kɔnɔna na min ka sanga ni lakanabaliya ye maliden caman de bɛ jamana kɔrɔn fan fɛ olu kɔni b'o la ka tɔgɔ yɛrɛ kalifa Niger dancɛ ani Mali dancɛ la k'a bɛ maa 8,000 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni jamana maa ɲɛmɔgɔ kɔni ye référendum date min sigi malidenw ye min bɛna daminɛ juin kalo tile 11 ani juin kalo tile 18 san 2023 yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga n'o baara ye jamana maa ɲɛmɔgɔ kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan lakana ka se ka sabati yɔrɔ minnu na lakanabaliya kɔni bɛ ka maa caman kɔni gana kamana gan fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ olu la an b'a jira aw la k'a fɔ o ye jamana maa ɲɛmɔgɔ kɔni hakilinata ye an b'a jira aw la k'a fɔ min ye lakana ye a ka se ka sabati Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ walasa min ye référendum ye a ka se ka labɛn nka o fana tɛ maa caman hakilinata ye dɔw y'a jira k'a fɔ nin waati na ko référendum ko a man ka kɛ sabula ko min ye lakanabaliya ye k'a bɛ ka yɔrɔ caman de bali nin waati na ka se ka voter kɔni kɛ an b'a jira aw la k'a fɔ o bɛɛ la jamana maa ɲɛmɔgɔ kɔni jira k'a fɔ olu na fɛɛrɛw sigi sen kan walasa lakana a ka se ka sabati min ye référendum ye a ka se ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o kɔnɔna na n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Sudan an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Sudan halisa min ye olu kɔni bɛ ka kata banani kɔni kɛ ɲɔgɔn na nin waati in na sabula Sudan bibi na a jira k'a fɔ ko min ye maa 2,000,000 bɔɲɔgɔnko ni jama kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔngɔ kɔni bɛna kɛ olu sata ye ɲina san yɛrɛ o kɔnɔna na ka sanga ni kɛlɛ min kɔni kɛlen bɛ nin waati in na Sudan jamana kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ kɛlɛ kɔni kɛlen bɛ maa 2 olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye jaratigiba ye Sudan jamana kɔnɔna na wa a bɛɛ ye général ye an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na halisa olu kɔni bɛ ka sigikafɔba ni ko ninnu don Arabi Saoudite jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Jeddah ninnu sigikafɔ ninnu commencé ka taa ɲɛfɛ abada min fana ye Union africaine fo ka taa bila Union européenne ani ONU olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni kamana galen bɛ nin waati in na sabula olu ye sigikafɔba ni k'o kɛ a ma se ka ɲɛ sɔrɔ wa kuma fana kɛra maaba ninnu 2 fɛ olu commencé ka a ko ɲɛ sɔrɔ sabula a jira k'a fɔ ninnu kɛlɛ kɔni bɛ ka taa ɲɛfɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ min ye jɛkulu minnu ka baara bɛnnen don buna adamadenya yɛrɛ ka lafasali ma olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni kamana galen bɛ an bɛ don min na fɔ bi na Sudan jamana kɔnɔna na ko maa 20,000 olu kɔni bɛ ka u boli nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔw fana taara jamana wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ani Arabi Saoudite ani jamana wɛrɛ fo ka taa bila Chad ani kadɔ k'a fɔ ani jamana wɛrɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko a jirala k'a fɔ ko ni jan kɔni ma kɛ ko min ye maa 2,000,000 olu bɛna kɛ sata ye kɔngɔ fɛ ni Sudan jamana kɔnɔna na jango kɛlɛ min kɔni bɛ ka kɛ an b'a jira aw la k'a fɔ diɲɛ ma don o don min ye muguci ani maa caman de bɛ yen olu kɔni bɛ boli ka jamana yɛrɛ to sabula jamana ka kala nin waati in na o tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni Sudan kɛlɛya ye an b'a jira aw la k'a fɔ Qatar olu kɔni ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Sudanɛw ma bi na nin waati in na a dɔ la o ye balo ani dumuni fo ka taa bila farakɔrɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara Sudan jamana kɔnɔna na ka sanga ni réfugiés minnu kɔni bɛ ka dancɛw kɔni bila nin waati in na ka taa dogo yɛrɛ wɛrɛ ni farakofɔlenw kɔni taara di olu ma an bɛ don min na fɔ bi na Qatar kɔni jira k'a fɔ olu segu ani damayira u bɛ n'o kɛ Sudanɛw ye jango o bɛ degun min kɔnɔna na an bɛ dogo de kɛ sa Ala ka jisuma kɔni kɛ a fura ye
Russie ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ halisa bunɛni kɔni b'a a kinda la sabula o bɛ pan ka wasili kɛ min ye Putin ale kɔni bɛ ka taa a ka gosili fɛ min ye ko ni Putin ale kɔni gosili kɛ a jira k'a fɔ ko maa naani bɔɲɔgɔn olu kɔni bunɛna o ni na an b'a jira o la k'a fɔ a ko kɔni bɛ kɛ dabalibanko ye bi na jamana caman ko ɲɛna sabula min ye jamana fila ninnu kɔni olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn gosi tuma dɔw ni Ukraine n'a ma gosili kɛ Russie yɛrɛ bɛ gosili kɛ nka an b'a ye k'a fɔ gosili na Russie ka gosili kɔni ka jugu sabula Putin kalikan de min ye diɲɛmaa bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔn kamana gan minnu ko u bɛ olu ka jamana kɔn kɛlɛ Putin de la k'a fɔ a ko a ka jamana ko i ka dɔn k'a fɔ a tɛ to maa si bolo abada k'a bɛ maa minnu hakili la k'olu ka jamana k'a bɛ tila ko a tɛ tila i b'a dɔn k'a fɔ kunun kɔni a ye gosili kɔni kɛ min ye maa naani bɔɲɔgɔn olu kɔni bɔnɛna o ni na a dira k'a fɔ ko maa minnu kɔni jogila k'i ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ maa mugan a n'a kɔnkanfɛn bɔ nka o bɛɛ la i ka dɔn k'a fɔ Zelensky a kɔni bɛ ka taa ni a ka dɛmɛ ye walasa dɛmɛ sugu minnu a ka dɛmɛ ɲini diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fɛ o ka se ka dɛmɛ di ale ma ale kɔni ka se ka Putin kɔni kɛlɛ an b'a jira aw la k'a fɔ a ko kɔn gɛlɛya dan tɛ nin waati in na min ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen dɔ bɛɛ kɔni ka seko ni damayira ka bɛɛ lajɛlen kɔni dɛsɛla bɛɛ kɔni sigilen bɛ nin waati in na k'o lajɛ nka nin waati in na min ye Zelensky ye n'o ye Ukraine présidentba ye a kɔni bɛ ka tɛgɛ di diɲɛmaa bɛɛ ye i ka dɔn k'a fɔ o ka se ka ale kɔni dɛmɛ walasa ale kɔni ka se ka se sɔrɔ ka Putin kɔni kɛlɛ nin waati in na nka Putin fana kalikan dɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye a ka jamana n'o ye Ukraine i ka dɔn k'a fɔ a t'a to maa si bolo abada ko sabula min Ukraine a bɛ ale ka dugukolo de sanfɛ an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka jisuma kɛ a fura ye bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Burkina Faso an b'a jira o la k'a fɔ halisa Capitaine Ibrahim Traoré a kɔni bɛ ka taa ni kɛlɛ kɔni ye sabula Capitaine Ibrahim Traoré a y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni bɛna kɛlɛ dɔrɔn de fali ka se ka se sɔrɔ maajugu kan min ye Capitaine Ibrahim Traoré a y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini Burkina Faso ko bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana sɔn abada k'i bolo da i sen kan bɛɛ ka bɔ ka fara jamana maa ɲɛmɔgɔ ka se ka se kɔni sɔrɔ walasa ka se ka maajugu kɔn kɛlɛ nin waati in na an b'a jira o la k'a fɔ min ye Niger dancɛw ani Burkina dancɛw ani Mali dancɛw a jira k'a fɔ ko maajugu kɔni bɛ ka o ɲa de da ye min na sanga ni waati bɛɛ o kɔni bɛ babali ta ka ɲɛsin maaw ma ka bɔ adamadenw ni kɛnɛ karaba o de ye fɛn min kɔni cɛ man ɲi abada sabula jamana dancɛ fila na a bɛɛ lajɛlen kɔni ka kala a fɔlɔ Niger fo ka taa bila Mali ani i ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso bi na Burkina ta kɔni hali n'a ka jugu nka Capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ ka se ka dankari maajugu la an b'a jira aw la k'a fɔ min ye se kɔni Capitaine Ibrahim Traoré a n'a ka cɛdenw o kɔni bɛ k'o sɔrɔ nin waati in na maajugu kɔni ka o ka jamana yɛrɛ kɔnɔ jango maajugu kɔni bɛ k'o yɛrɛ ɲini nin waati in na hali n'o bɛɛ la ni maajugu kɔni bɛ ka taa n'u ka bagabali ye ka buna adamadenw kɔni bɔnɛ o ni na Capitaine Ibrahim Traoré a y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni danzo kɔni falen ka se ka olu tasara ka se ka tajurubere ni k'o ta k'o ɲɛsin maajugu ma nin waati in na Burkina Faso jamana kɔnɔna na nka o bɛɛ la ta min ye maajugu fana o fana bɛ ka taga n'u ka bagabali ye ani ka dɔn k'a fɔ ka se ka sibilako k'olu bɔnɛ o ni na an b'a jira o la k'a fɔ a ko kɔni a kɔni gɛlɛya dan tɛ Capitaine Ibrahim Traoré a kalikan de nin waati in na ka se ka dankari maajugu la Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka se k'o si latunu walasa bɛɛ ani lafiya o ka se ka na Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an balimaw an sera ka kunnafoni min sɔrɔ ka lase aw ma o de kɛra nin ye an bɛ dugawu de kɛ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ